nin bingani wale min kɛra MINUSMA ka sɔrɔdasiw kan a kɛra waati min na u kun bɛ munumunu salo la Tombouctou ni Ber ni ɲɔgɔn cɛ. O dugu yɛrɛ ni Tombouctou cɛ kilomètre 60 bɔɲɔngɔ. Banbanciw ye mugujugu pɛrɛnta wili fɔlɔ yani u ka mugu ci MINUSMA ka finitigilakaw la. Banbanciw ye mugu ci kosɛbɛ, o y'a sababuya ka finitigilaka kelen bɔnɛ a ni la ka sɔrɔ ka MINUSMA ka finitigilaka 4 jogin kosɛbɛ. Ka kɔn nin bingani wale ɲɛ, seereyaw y'a yira k'a fɔ ko maramafɛnw man kan mɛnna Ber dugu kɔnɔ sɔgɔmada joona in na. MINUSMA ɲɛma Elgasim Wane y'a ka dusukasi yira nin bingani wale in kɔfɛ. Wane y'a yira fana k'a fɔ ko nin bingani wale bɛ mɔgɔw hakili jigi faratiw la MINUSMA ka sɔrɔdasiw bɛ minnu na. A yirala k'a fɔ ko bingani wale ɲɔgɔn caman kɛra Tombouctou ni Ber farancɛ la, kɛrɛnkɛrɛnyala MINUSMA ka sɔrɔdasiw kan. Mali jamana kɔnɔ, diɲɛ seleke 4 tɔnba ka kɛlɛkɛcɛw caman bɔnɛna u ni la. Hakili jiginna kabini san 2013 ka n'a bila bi la, MINUSMA ka finitigilaka 300 bɔɲɔngɔ de bɔnɛna u ni la. Ni ye Alhusseina Lahaji ka laseli ye, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.